O tɛmɛlen kɔfɛ an karamɔgɔ Sheikh Mar Kuyate ale de bɔra ka laseli kunfɔlɔ kɛ fɛn sɔrɔla an karamɔgɔ ka laseli la ne ni aw an ka jɛ an k'o seereya min ka bon Ala ma ka tɛmɛ ni ye diɲɛ daw da ta a bɛɛ fu de o de kama Ala jɔnbaw ye fɛn bɛɛ to yen olu ye u sogo jumɛn na o de Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa sallim cɛko ko Muhammadu muso ko Muhammadu bɛɛ jango an filɛ kalo min na sisan subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir kalo bay an filɛ min na n'u ko a ma ko arajaba kalo san kalo naani min ni Ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko o kalo naani ye hɔrɔnba kalo ye a dɔ de ye nin kira bɛɛ bana la kira la jojo kira tigi tun ye maa fila de magan kɔnɔ maa fila a muso ani Seydina Ali fa a bɛ taalibi de Ala ka foro cɛ a kira fisa n'a yɛrɛ wolodenw ye Ala ko mɛlɛkɛw ma ko ne ma nin fila faga ko n ka cɛ tɛ na n dɔn parce que Ala tɛ maa si dɛmɛ ka sɔrɔ i kɛn bɛ ka i jigi da danfɛn dɔ Ala ka danfɛnw tɔgɔ de ko sababu awɔ nka sa fa iza azamta fatawakkal ala Allah ni i bɛna ko kɛ fɔlɔ i jigi da Ala kan Ala ko mɛlɛkɛw ma a ko n ka cɛ tɛna n dɔn a y'a sɔrɔ Ala kira furumuso ko a ma a ko ne ni n ka nafolo y'i ta ye nin ye muso de k'a fɔ a cɛ ye a ko ne ni n ka nafolo y'i ta ye Ali fa ko a ma a ko min y'i ja a fɔ yan nɔ kira ma a ko min y'i ja a fɔ magan kɔnɔ ma ale ka gada da a ko maa tɛ min bɛ se ka a ɲajugu bɔ i la Ala kira tun bɛ o hɛrɛ kɔnɔ dɔrɔn Ala ye mun kɛ jaba a ye ni fila ni minɛ waati kelen kɔnɔ ni fila ni minɛ la u ka saya cɛ tile 5 ni ɲɔgɔn cɛ a ye nin faga o kɔ tile 5 a ye nin fana faga kira dun Ala kira tigi tun ye nin fila de magakaw t'a fɛ fiyewu nka sa magakaw bɛ siran Ali fa ɲɛ u bɛ sɛbɛnna wa c'est-à-dire ko wari bɛ Ala kira furumuso bolo o tuma Ala ye nin fila faga a ko n'o kɛra ko n ka cɛ bɛ na n dɔn ninnu fila fagalen kira tigi tigɛra kira bɔra Maka a taara Tɔyifa hali bi a dugu ma jɔ hali bi a dugu bɛ Maka kɛrɛfɛ kira taara Tɔyifa k'a bɛ taa dɛmɛ ɲini parce que i faso n'a balira i bɛ maa wɛrɛw ɲini kira bɔra a bɔlen Tɔyifakaw ka maabaw ye u ka dugu ɛnabɔnɛw u ko minnu ma ko al-ajlaf jilifun ajlaf maa min tɛ a kun dɔn ka bɔ a kɔnɔ a t'a nin dɔn a t'a dugu dɔn u ko ma ko dadu o y'o de labɔ sa k'u ka Alakira bon kabakuru la a y'a sɔrɔ Alakira jɔn bɛ ɲɔgɔn fɛ Anas ibn Malik bɛ ɲɔgɔn fɛ u ye kira bon kabakuru la Alakira bon kabakuru la fo k'a kunkolo sɔgɔ ka jeli wolo ka na jeli wolo ka na jigin fo Alakira ka samarasen fila kɔnɔ kira donna nɔgɔ dɔ de kɔnɔ kira tunun la o nɔgɔfɔlɔtigi min bɛ ka o nɔgɔ baara kɛ o don ale ye baaraden de a tɔgɔ ko Adasi o don a tɛ kira dɔn nka sa a ye jiw ni fɛnw di ani raisin
kira kunkolo yɔrɔ min sɔgɔra a y'o ko a ye raisin d'u ma kira ka to ka raisin kelen tigɛ a ko bisimila a y'o y'o mɛn cɛ ko yan bɛɛ ko yan dugu bɛɛ a bɛɛ kafiri politiki de ye ko ale ma bisimila bɛɛ maa da yan fɔlɔ a ko cɛw yala ma n'an ta yala e ye jɔn ye cɛ ko a ma ko ne de ye Muhamadu ye